Ko a fɔra ko au conseil président ni au conseil mɔgɔw ni président de la république transition sigira alors k'u bɛnna kan ko laïcité ko kuma tɛ yen quoi ko an ko laïcité ko kuma ti fɔ ko an ni faamaw bɛnn'o kan bon ne taama ɲɔgɔn bi yan ne ni Tarawele tun b'a la Camu tun b'a la ayiwa an ka secrétaire général tun b'a la o kɔ tɛmɛnen kɔ Makiba tun b'a la o kɔ tɛmɛnen kɔ e tun t'a la dɛ e yɛrɛ tun b'a la bon an bɛɛ de taara ɲɔgɔn fɛ laïcité ko kuma yɛrɛ ma fɔ ye an da yɛrɛ ma gosi laïcité ko kuma na faamaw fɛ parce que da tɛ se ka gosi o la o conseil bɛ réunion de la o conseil kelen bɛ ka jamakulu dɔ labɔ n'a bɛ f'o ma commission olu ka kuma yɛlɛmɛ ninnu bɛɛ kan laïcité kelen tɛ yɛlɛmɛ in bɛɛ silamɛw mago bɛ mun na u bɛ siran mun ɲɛ u tɛ mun fɛ olu b'o baara de la u ma tila fɔlɔ olu bɛ baara la olu ma tila anw bɛ se ka taa kuma ni jɛni ye laïcité ko la u ye nkalon de danna an ni maa si ma kuma laïcité ko la nkalon don an m'a fɔ bi an m'a fɔ sini anw minnu taara an bɛɛ bɛ kɛnɛ kan yan mɔgɔ si t'an na min da gosira laïcité ko la transition fɛ yen o ma kɛ fiyewu comme ko minnu y'an dekun yan ni o ye u ma mɔgɔ ta an ka fɛnw na bon silamɛya anw b'a jate vraiment u tun ye silamɛya bila u bolo kɔfɛ o de tun kɛra anw ka dekun ye tumana k'a yir'u la silamɛya maa tɛ se k'a bila i bolo kɔfɛ an tagara an n'u sigira an ka kuma kɛra o de kan anw ma laïcité ko kuma fɔ ye u m'an yɛrɛ ɲininka laïcité ko kuma na ala sago i sago